Ismaila fana tun ye nabi ɲuman ye. Donc o la a bɛ f'u ma alayhima salam, Ala ma kisi ni nɛɛma kɛ u fila ye, Ibrahima ni Ismaila. Ismaila ale de ye duwawu kɛ k'a sɔrɔ k'a to cidenya la jɔni a zuriyaw bɛ na, ko Allahu subhanahu wa ta'ala kana jo batola bɔ ale zuriyaw la. Nin b'a yira na k'a fɔ jamaa bɛ se ka duwawu kɛ i zuriya ye min bɛna i kɔfɛ k'a sɔrɔ ke e yɛrɛ to ɲɛnɛmaya in kɔnɔna la zuriyaw mana fɔlɔ. Ibrahima ka zuriya in a kelen ka duwawu kɛ ka zuriya ye ko Ala kana jo batola bɔ ale ka zuriyaw la. Allah subhanahu wa ta'ala ye duwawu in minɛ a ye. Ka d'a kan a den fɛn fɛn bɔra Ismaila ni Ibrahima la, a si ma kɛ jo batola ye. Ali Abubakar Siddiq ni o de ye Alakira jɛɲɔgɔnkɛ ye, ale fɛnɛ ma jo bato. Ayiwa o bɛ bonya hakili ma, ciden kun tɛ, nabi ɲuman kun tɛ, nka a ma jo bato. Ka d'a kan Ibrahima bɔnsɔn don. Ala ka duwawu de y'a kɛ ni a ma se ka jo bato dɛ, sinon a waati u bɛɛ lajɛlen kun ye jo batola ye. Maa kan ka maa min kun b'a la k'a tɛ jo bato a bɛ compter. Nga Abubakar Sidiki ale ni Alakira sallallahu alaihi wasallam u ma jo bato. Abubakar Sidiki ni Alakira ye balimamaw de. Nga u ka balimaya bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? N'o bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ murata de la, ni o de ye Alakira mɔcɛ 6nan ye. Alakira mɔcɛ 5nan o ye Kilabi ye. Kilabi fa o bɛ taa se murata de ma. Bon Abubakar Sidiki ni Alakira bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ murata de la. Murata denw ni jɛnsɛnna. Ayiwa dɔw taara kɛ fan wɛrɛ maaw ye, dɔw taara kɛ fan wɛrɛ maaw ye. Abubakar Sidiki ale fɛnɛ fa ani a mɔcɛ 6nan o de ye murata ye. Alakira mɔcɛ 6nan fɛnɛ ye murata ye. Bon olu bɛɛ lajɛlen danbe bɛ taa tugu ka taa fo Ibrahima alayhi salam. Donc k'a yira la dɔrɔn k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a danbe k'a daminɛ Ibrahima la kana Ismaila la kana se fo Alakira ma sallallahu alaihi wasallam u si ma jo bato, u si m'u tenturu jo ye. O ye Allah subhanahu wa ta'ala ka fusamanciya ye. Mais mun de y'a kɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala fusamanciya bin Alakira yani Ibrahima bɔnsɔnw kan? Ibrahima ka duwawu de y'a kɛ dɛ. E min b'a la k'a fɔ waati bɛɛ bɛ k'i kanto i denw de ma ko dangadenw, e muso min b'a la k'a fɔ waati bɛɛ den mana fɛn min kɛ k'i sen tɛ sɛfan ci o dangaden to in ma ɲi walima fugariden to in ma ɲi, e muso min ka baara kɛra nin ye dugumakolo in kɔ sanfɛla la, da la k'a fɔ e bɛ k'i bɔnsɔn de tiɲɛ ka taa fɛ, ka d'a kan ne ko dangaden don, ba dun ka duwawu de bɛ minɛ den ye. E ko dangaden don, a ye ko fitinin kɛ la, e ko dangaden don, a sen tɛ se ka sɛfan ci waati bɛɛ e b'a danga, da la k'a fɔ i ka danga in fɛnɛ b'a minɛ k'a jigin ka taa f'i bɔnsɔnw na. Jɔn de y'a bɔnsɔn halaki? E tɛ ya? Jɔn de k'i bɔnsɔnw halaki? Duwawu kɛ i bɔnsɔnw ye. Jɔn de k'i bɔnsɔnw danga k'u halaki? Duwawu k'u ye dɛ. Ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a danbe bɛ tugu ka taa Ismaila de la. Ismaila min ye Ibrahima den ye. Ayiwa Ismaila arabu bɔra o de fɛnɛ la, yani Kureishiw bɔra Ismaila de la. Mun de fɛnɛ ye Ismaila sigi ka na yani Makan jamana sanfɛla la? Ala ka yamaruyakan de ye Ismaila sigi Makan dugukolo kɔ sanfɛla la. Ka d'a kan Allah subhanahu wa ta'ala y'a ɲini Ibrahima fɛ alayhi salam ko Ibrahima ka taa weleli kɛ. Weleli taara fo ka taa se Makan dugu kɔnɔna la. Ibrahima kelen ka se Makan dugu kɔnɔna la, Ibrahima y'i kanto Allah subhanahu wa ta'ala ma. A ko ya Allah, yala ne bɛna maa wele yan cogo di? Maa si sigilen tɛ ni dugu in kan. Alakira ko adi Allah subhanahu wa ta'ala ko foyi t'e ma fo n'a kɛra weleli ye dɛ. Nka bi lajɛ Makan sigibaga a ka ca ni ba n'a si ye, wa fɛnɛ maaw bɛ bɔ san o san ka taa Makan. Ibrahima ka weleli sababuya kosɔn, sinon Allah subhanahu wa ta'ala de y'a latigɛba ye. O weleli le senfɛ Ismaila a n'a ba Sarata olu de sigila Makan dugumakolo kɔ sanfɛla la. A ɲɛ bɛ Zamzam ji min na ta n'o bɛ na an ka jamana in kɔnɔna la. Zamzam ji min ni aw b'a tɔgɔ mɛn, hali ne ma deli ka ye, n'i y'a tɔgɔ mɛn, o Zamzam ji a sɔrɔli sababu bɔra Ismaila de la. A sababu bɔra Ismaila la cogo di? Don dɔ la facɛ kelen ka taa ka n'a ba Sarata to Makan dugumakolo kɔ sanfɛla la. O y'a sɔrɔ Ismaila fitinin don. Ismaila kɔngɔ de nana, yani minɛko de nana dɛsɛ kosɛbɛ. A dalen bɛ ayiwa dugu ma, bamuso ji tɛ yen, ka d'a kan yɔrɔ jalan de don, sɛnɛtigɛ yɔrɔ in na ji tɛ yen, foyi tɛ yen. Bamuso kɔngɔ bɛ ka Ismaila minɛ, minɔgɔ bɛ ka minɛ, fa bɛ ka seregi, a bɛ k'i tigɛ ka dugumakolo wagasi.
a ba sarata tun bɛ boli ka yɛlɛ de la kulu sanfɛla la k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ dɔ ye. A ye boliko kelen kɛ ka taa, a ma mɔgɔ ye. Boliko filanan ka taa, a ma mɔgɔ ye. Boliko sabanan ka taa, naaninan, duurunan, wɔɔrɔnan fo 7. a ma mɔgɔ ye. 7nan de y'a segintɔ la. A nan'a sɔrɔ Ismaila bɛ k'i tigɛ min kɛ ka dugumakolo siɲɛnɛ, a nan'a sɔrɔ k'a fɔ ayiwa ji bɛ ka poyi ka bɔ o kɔnɔna la. O ji in de sarata sɔrɔla k'i kanto a ma, Zamzam, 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 Zamzam. O kɔrɔ bɔ. Ayiwa u ka kan de don, Zamzam, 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 bɔ. O ji nana bɔ fo ka n'a kɛ dingɛba ye sisan. Ni an filɛ nin waati min na sisan, a nana kɛ ji barikama ye. Donc nin ye kisa kunkurunin ye k'a fɔ e ɲɛna Ala kira ka kisa kɔnɔna la. K'a da k'a fɔ cidenw Ala bɛ kabakoya ko k'u ye. Bon sarata fɛnɛ a ye boli min kɛ ka yɛlɛ kulu ka fo siɲɛ 7 dɛ, o de ye Safa ni Marwa boli ye. Allahu akibaru. Donc nin y'a yira n na k'a fɔ Ismaila ko caman sɔrɔla a facɛ Ibrahima fɛ. Alikaba min n'an bɛ to o ziyara, n'an bɛ taa bɔ o la Maka, Ala k'a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye. O alikaba min filɛ nin ye, Ala ye Ibrahima de yamaruya k'a k'a jɔ. Ibrahima de y'a jɔ. Nin ye bonya ye dɛ. Wa Ibrahima bɔnsɔn, ciden laban min n'o ka fisa ni ciden bɛɛ ye, o kɛra Ibrahima bɔnsɔn de. Wa an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen fara Alakira manto ɲumanw kan. Ala k'an ka jurumu yafa. E bɛ jurumu kɛ, ne bɛ jurumu kɛ, ale bɛ jurumu kɛ, an bɛɛ bɛ jurumu kɛ. Mais an ka jurumuna ko Ala kana an fatu k'an to a la. Ala k'an ka jurumu yafa. Alhamdulillah, an bɛ bi darsu bila yan. Ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma, semaine nata Alakira danbe ani a facɛ ka fatuli, ayiwa an bɛna o ta ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye. Ni sira in an bɛ ka ta an balima ayiwa kalankɛlaw kosɔn ani denmisɛnnin minnu bɛ kilasi kɔnɔ, u b'a fɔ ma ko khulasatu nuru yaqin. Ayiwa maaw bɛ k'a kɛ ko sira don sira min b'a la k'a fɔ ni nafa bɛrɛ t'a la. Nafa b'a sira la dɛ. Donc an bɛna o de ta khulasatu nuru yaqin ka se ka fi sirati sayyidil mursalin, ayiwa k'a fɔ maaw ɲɛna mun kosɔn aw bɛ se ka nafa caman sɔrɔ kitabu in na cogo min na. Allahumma rabbana, Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la. Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la. Aw balimakɛ a n'aw ka kalanden Seyidu Jaabi, groupe islamique danaya sanfɛla la. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.